kala be ka taa bi tarata la Rafael Warnock démocrates ka sénateur ni a faden kɛ républicain Herschel Walker cɛla la siɲɛ filanan na ka Georgia mara sénateur sugandi tɛmɛnɛlaw ko Warnock be Walker ɲɛ dɔɔni kurantigɛ ye mɔgɔ bayirika caman na Caroline du Nord kabini kunun be senna halisa dankardi kuransoba fila la min waliyara kojugukɛla dɔw fɛ mara ɲɛmaa ye laseli kɛ k'a fɔ ko nin ye bagabagalibaw ye u ka lakanakow kan lapitaniso ladali cayara l'Amérique jamana kan nin waati in na ka tɛmɛ san 10 tɛmɛnen ninnu kɔnɔna na ka sabu kɛ mura farigan ye l'Amérique banakunbɛ cakɛda CDC ɲɛmɔgɔ ka fɔ la NASA ka capsule Orion min be boli a yɛrɛ ma wulila ka se fo kilo 130 kalo masurunya la ntɛnɛndon na ka tila ka segi ka i ɲɛsin dugukolo ma a ye baara min kɛ ɲɔgɔnma deli ka kɛ kabini Apollo 17 ta waati la Christy Ale Jabola min ye jabo jɔnjɔn caman cɛ fatura ka si to san 71 na a somɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'a ka fatuli sababu bɔra bonbana de la min lakodɔnna kɔsada in